n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugawu o jaabira Abu Safina Jara maa kelen ka danga o tɛ foyi kɛ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɛrɛta la nin waati na mun ye Jibiri Ture Italie bada foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ Baba Kulubali an kanuba belebele don an b'a fana fɔ ko a Kulubali mun ye dakantigi mun ye Fatimu dakantigi an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a dahantigi sirajan ta ma an b'a dabɔ Abu ne bɛ n bolo karika don info matin n bɛ bɔ ni ale ye sɔgɔmada in na maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Sikuba akodi flagɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye le grand oral est-ce que t'a la ko a bɛ kɛ sɔgɔmada in na dɛ n'o bɛ docteur Sukel Kokala Mayiga ani CNT maaw Abu Safina Jara mi waati min na n'a fɔ komi sisan a bɛ n'a fɔ o karilen no ɲɔgɔnna o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye docteur Sukel Kokala Mayiga ni sɔgɔmada in na kɔni a bɛ taa jɔ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ nin wele kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye plan d'action gouvernemental Sukel taara o bugunatigɛ mun ni ka to o sɛlɛ waati tɛmɛnw na CNT maaw ɲɛkɔrɔ Abu Safina Jara ko ɲininkali ko a bɛna ta ka Sukel Kokala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ a ka plan d'action gouvernemental a ko bɛ taabolo jumɛn kan nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali minnu o bɛna ta sɔgɔmada naani ka Sukel Kokala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ nka mun ye fatirikɛba ye n'o de Sukuba ye a ko maa minnu fana hakili b'a la k'a fɔ ko nin bɛ kɛ motion de censure ye Abu Safina Jara ko k'u donni jigin ko ye o sabu kɛ ko nin tɛ o kɛnɛ ye o min ye Sukel Kokala Mayiga a wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye ɲininkali de bɛna ta ka a sɛgɛrɛ jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na comme bi o ɲininkali ko o bɛna ta ka a sɛgɛrɛ mun ye Sukuba a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye docteur Sukel Kokala Mayiga ale kɔni ko a kɛra jamana in premier ministre ye waati mun na mun ye cɛkɔrɔba jan n'o bɛ bandaw ko fɔ fo ka taa fara mun ye ba Muktar Wani kan olu gɛnlen ka bɔ fanga la mun ye docteur Sukel Kokala Mayiga ale nana mun ye jamana gouvernement ɲɛmaya o taara ka kalifa ale ma o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati tɛmɛn'o yɛrɛ la a ye tɛmɛli kɛ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ a bɛna baara belebele minnu ni ko olu boloda a ka gouvernement ye ni ko olu sɛlɛ o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye question caman Abu Safina Jara o bɛ ta ka Sukel Kokala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ dɛ fatirikɛba ko mun ye Sikuba ye a ko mun ye démocratie yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ka a lajɛ CNTB an bɛ don min na comme bi o bɛ n'a fɔ anw ka wasabulo mun ye CNT diyagoyalen de don mun ye gouvernement ni ka a jateminɛ a ka baaraw la ni a bɛ se ka fɛsɛ cogo mun na o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Sukel welelen nin kɛnɛ kan a ka adversaire caman n'o bɛ Sukel jugu caman u ye kuma caman fɔ koyi u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Sukel kabi dɔɔni min kama a kɛra jamana in premier ministre ye Abu Safina Jara k'a ye maaninfinw n'u k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na depuis Sukel Kokala Mayiga ko a kɛra premier ministre ye Abu Safina Jara k'a ka kuma ko o cayara n'a ka kɛwale o siratigɛ dun na Abu Safina Jara bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye avril kalo ye avril kalo in ye ko ye kalo don kalo min n'a ka gɛlɛn premier ministre ma kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye premier ministre caman olu ye tabali ni ka a gosi avril kalo o kɔnɔ la premier ministre caman Abu Safina Jara olu gɛnna ka bɔ premier ministre la nin bɛɛ lajɛlen kɛra avril o kɔnɔ la o misaliw la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre minnu tun bɛ yen n'o de Yunusu Ture ale gɛnna mun ye 12 avril 93 ale premier ministre ani k'o bila o bɔlen kɔfɛ Mohamed Agamani avril kalo 28 2004 nin bɛɛ lajɛlen avril ye olu ye ale ye walan fana ko o sɛbɛn o kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ Modibo Siribe avril kalo tile 3 san 2011 n'o bɛ 2011 ko fɔ ale fana ye walan sɛbɛn o bɔlen kɔfɛ Umar Tatamli avril kalo tile 4 2014 ale ye walan sɛbɛn Modibo Keita avril kalo tile 8 2017 ale ye walan sɛbɛn Mawara Temblene wala sɛbɛn da ye Modibo Keita an t'a sɛbɛn dɛ Sukel ka maya a tɛ sɛbɛn Abu n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Sumeli Boye Mayiga ala ka ɲinɛ ale fana la ale kɔni gɛnna avril kalo tile 18 2019 ni ko ye 7 mɔ attention o fana gɛnna fatirikɛba ka fɔ la a ko fɛnw fincogo ye kelen ye nka Abu Safina Jara o manamana cogo kelen tɛ nka maa minnu hakili la k'a fɔ ko mun ye docteur Sukel Kokala Mayiga a ta bɛ na kɛ i n'a fɔ an y'an da don ministre mun na tan ko a ta a ti kɛ ten dɛ ko sabu kɛ min ye CNT maaw u kɔni bɛna docteur Sukel Kokala Mayiga ni ka a wele i n'a fɔ an ka charte de la transition o sariya sen mun bɛ n'o bɛ article 15 o kɔfɛ o de b'a yira k'a fɔ ko mun ye CNT a kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka Sukel Kokala Mayiga ni ka a wele a bɛ se ka ɲininka cogo min na nka maa minnu bɛ k'a fɔ ko motion de censure ko Sukel Kokala Mayiga k'a bɛ na gɛn ka bɔ baara la Abu Safina Jara k'u donni ka a jigin koyi ko sabu kɛ min ye Sukel Kokala Mayiga ko a taali kuma yɛrɛ ko o kuma ko o tɛ sen na maa minnu ye sarakatiw ko sɛlɛ ko Sukel ko a bɛna taa Abu Safina Jara k'u donni ka a jigin ko sabu kɛ min ye Sukel Kokala Mayiga bi kɔni Abu Safina Jara siga t'a la a tɛ taa dɛ a ko bi bɛna kɛ don ye Sukel bɛna farinya bi bɛna kɛ don ye Sukel bɛna fɛn caman ko o ɲɛnamaya bi bɛna kɛ don ye Sukel bɛna fɛn caman de bɛ dibi la ni ko o da kɛnɛ kan CNT maaw ɲɛ
ɲɛkɔrɔ ni ŋun ye fasiri ye fasiri mun n'an y'a sama ka bɔ info matin ale kɔnɔna la maa min sɛbɛnnikɛla o de Siku Ba Abu Ibunya b'a la ko motion de censure ko kuma o tɛ yɔrɔ motion de censure tɛ k'o to yen laɲini t'o ye laɲini kɔni o ye ka taa ɲɛfɔliw kɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ o programme d'action kan sinon min ye motion de censure u k'o bila o k'o bila o tɛ kɛ u k'o bila u k'o bila peut-être k'a fɔ n'i y'ale bila fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ le soir de Bamako la mais a ta Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don i n'a fɔ i da bɔra ka bɔ kuma min na sisan o kuma kelen don min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a b'i n'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga a bɛ député ɲɛkɔrɔ walima conseil ɲɛkɔrɔ parce que i b'a ka fɔla ni o ye Yusufu Konate ye o y'a yira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna taa CNT ɲɛkɔrɔ CNT ɲɛkɔrɔ taama min n'i k'a dɔn k'a fɔ ni Choguel Kukala Mayiga a bɛna a baara in kɛ bi mɔgɔw ka fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ b'a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛna fɔ Choguel Kukala Mayiga a yɛrɛ jɔrɔlen bɛ kuma ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga la yali a na se ka maa minnu bɛ yen ni o ye députéw ye maa minnu bɛ yen ni o ye conseil national de la transition mɔɔw ye ni o bɛ wele ko CNT yali Choguel Kukala Mayiga a na se ka u la convaincre wa a na se ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli min bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ faamuyali k'a dɔn k'a fɔ a na se ka o baaraw a na se k'o kɛ wa parce que i b'a fɔ la yanni k'a dɔn k'a fɔ nin don in bɛ se ni o ye bi ye k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga kabini ci bilara a ma k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ CNT mɔɔw u n'a wele a ye k'a dɔn k'a fɔ kabini alamisa don k'a dɔn k'a fɔ kabini bi ma se Choguel Kukala Mayiga a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ni o bɛ wele ko a ka cabinet a ye cabinet mɔɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cabinet mɔɔw faralen ɲɔgɔn kan o kun tɛ dɔwɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna taa kɔrɔfɔ minnu fɔ CNT mɔɔw ɲɛkɔrɔ a ka kɛ kuma ye kuma minnu bɛ kalakan a kɛ kuma ye kuma minnu b'a sɔrɔ k'a fɔ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛ a bolo kuma ye k'a dɔn k'a fɔ dalu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ sɔrɔ ale bolo cogo min na o tɛ se ka taa fɔ ale ni a ka cabinet mɔɔw ka jɛ k'o baara kɛ o baara kunfɔlɔ min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko Choguel Kukala Mayiga ani a ka cabinet mɔɔw y'o baaraw kɛ ka bila o kɛra parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Konate Yusufu a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Choguel Kukala Mayiga a kɔni kun bɛ k'i disi sɛbɛ gosi wa a b'a disi gosi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ tigɛlen bɛ a kan wa danganiyaw bɛ a bolo k'a fɔ ko baara caman de kɛra min ni o bɛ wele ko programme d'action gouvernementale kosɛbɛ programme d'action gouvernementale min n'i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a présenté CNT kelen in ɲɛkɔrɔ o kɛra août kalo tile 2 san 2021 na k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga a y'a ka programme présenté an bɛ waati min na komi bi Choguel Kukala Mayiga a tigɛlen bɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CNT mɔɔw la ale na se ka faamuyali kɛ ale na se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min ni a bɛ kɛ sababu ka se ka CNT mɔɔw k'u lafa parce que i b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga kabini waati min na a taara ka bila premier ministre a la a kɔni bolo bibi na k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi baara min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ale ye sira k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada la min bɛ tali kɛ 70 bajango la a bi o bɔ koyi parce que b'a fɔ la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu fana ye maa caman ye minnu ni u ka jateminɛ bɛ ka boli Choguel Kukala Mayiga nɔfɛ olu caman y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Choguel a filɛ ka hakilina minnu fɔ nin ye ko ninnu tɛ kuma sababa ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini Choguel Kukala Mayiga ni a nana fanga la k'a daminɛ a nadon la ka na se sisan ma maa bɛ se k'a fɔ yɛlɛma don mɛ fɛn min na dɔɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye armée ko kunkan ye lakana siriba ka fɔ la lakana a bolo kan k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ tabari k'a la olu tɛ ni a bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye plan d'action baara tɔw ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko foyi ma kɛ o yɔrɔ la maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden caman de bɛ yen minnu ni an bɛ sɛgɛn kɔnɔ maliden caman de bɛ yen minnu ni u bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini sanction min ni CEDEAO ye a bila anw ka jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali foyi tɛ premier ministre bolo fɛɛrɛ ni dabali minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ don lafiya kɔnɔ cogo min na ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min b'a yira k'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ plan d'action min ni a dira a ma a filɛ ka kɛmɛ sarada min fɔ k'a sera ka 70 kɛ a k'o ye a ka hakilina ye ka min ye k'a fɔ n'i ye plan d'action a jɔsen naani ta k'a lajɛ jɔsen min bɛ yen ko maa bɛ se k'a fɔ tabarikala k'a dɔn k'a fɔ ko o ye lakana o bunakun ye parce que i b'a fɔ ni o ye Yusufu Konate Yusufu a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don Mali ani a partenaire dɔw bɛ yen gɛlɛya a bɛ u cɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya baba la France Faransi k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ani olu cɛ bi kosɛbɛ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔni a bɛ ninnu ɲɛkɔrɔ n'o ye CNT mɔɔw ye a n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn k'a fɔ a na faamuyali ta ka u sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka kuma caman fɔ min bɛ tali kɛ ni Choguel Kukala Mayiga ni a ma se ka kɔrɔfɔ fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ ni danganiya bɛ u la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bi ye don ye don min ni a ka gɛlɛn docteur bolo kosɛbɛ parce que filɛ nin ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn
mun ye Yusuf Konate foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye sɔrɔ de Bamako armée baarakɛlaw kɔni anw bɛ yen o yɛrɛ a fɔra ko de ka ɲi anw ye mɔgɔ ye d'accord awɔ anw bɛ yen de ayiwa anw ye mɔgɔ de ye o yen ka fisa anw bɛ yen de n kɔrɔkɛ tɛ yan Sadio Kamara tɛ c'est mon grand frère y'a ye sa Abu la sira ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye De Keita De Keita a kumara a ko bâtiment baaralen Abu Safina Jara n'o kofɔra jamana ka bâtiment minnu bɛ soba minnu bɛ yen ni opérateur économique ninnu n'a bɛ an ka sɔrɔ bosobaw kofɔ a feerela u ma Abu Safina Jara ko waati ko a ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ koyi ni opérateur économique ninnu wa siga foyi t'a la ko waati ko a ka gɛlɛn u ma Fatigiba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye jamana kɔni a tɛ fɛ k'i bolo jigin cogo si la maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni ka a ɲɛnamu kɛlɛkɛjigi minnu bɛ k'u ye jamana nafolo ni ka kɛ lemuruba ye k'a bɛn u kelen dama ni ka a bɛɛ sɛlɛ Abu Safina Jara a fo ka taa bila opérateur économique la nin waati kɔni ko a bɛna gɛlɛyaw bolo fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛyaw bolo avril kalo Abu Safina Jara ko a bɛ da tariku la o siratigɛ la mun ye De Keita ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye opérateur économique caman n'o bɛ an ka sɔrɔ bosobaw kofɔ minnu tɔgɔ yelen don nin bâtiment ko la n'a bɛ nin soko kofɔ Abu Safina Jara ko dɔw kɔni welela kiri bunakun kɛnɛ kan ɲininkali taara ko olu sɛgɛrɛ nka dɔw fana ye fɛɛrɛ dabali kɛ olu b'a dɔn jiw bɛ ka taa cogo min na n'a taara ten olu bɛ suru ji la Abu Safina Jara olu ye ji kɛ butɔn na caman kɔni o ye dɔ fara i sen nɔ kan o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun y'an ka jamana fonctionnaire ba caman bɛ yen Abu Safina Jara u tɔgɔ bɛ nin ko in na koyi wa min ye ɲininkali misɛnmisɛnnin a bɛna taa k'u fana sɛgɛrɛ don n'a nataw la Fatigiba ka fɔ la a ko waati mun na nin kɔrɔfɔ in na a sɛlɛla Bamakɔkaw ye nin kibaruya k'a mɛn ko an ka bâtiment faso bâtiment ko u y'o sɔrɔ ma da k'a feere cogo min ka d'u ye a nafolo yɛrɛ kɛra cogo min na maa ta a nafolo o taabolo cogo dɔn bâtiment ninnu dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara a bɛ t'i jɔ fo bâtiment 20 kɔ la u ye nin bɛɛ lajɛlen feere an ka jamana a kɔnɔna ma wa a ma feere maa wɛrɛ ma mun ye opérateur économique ko a feerela olu de ma Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye nin enquête i bɛ na ye k'a fɔ procureur en charge du pôle économique o ye dossier in kɔni k'a dayɛlɛ 2021 o kɔnɔna la nka dossier in fana Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔkun sumayalen don nka an bɛ don min na comme bi o procureur mun n'o ye dossier dayɛlɛ n'o bɛ kasongo kofɔ ale de bɛ ministère la bi kiiri ministère ko ta ale bɛ ka kalifa mun ye kasongo ale ma bi o siratigɛ la kasongo kɔni a tɛ fɛ k'i bolo jigin cogo si la maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni k'a ŋɛnɛmu kɛrɛnkɛrɛnna mun ye bâtiment ninnu ye bâtiment feerela maa minnu ma Abu Safina Jara mun ye kasongo ye a ko mun ye jabi a bɛ Abu Safina Jara a b'a da o kɔ la o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko nin bâtiment ninnu caman Abu Safina Jara a bɛɛ lajɛlen u bɛɛ feerela IBK ka waatiw de kɔnɔ IBK n'o b'i IBK ko fɔ non pas non IBK tɛ yan ayi ni ko Sumala Cissé là d'accord mais IBK kɔni ayi fiyewu mbɛnkɛ tɛ dɛ ayi maa min y'an tora an kun kan kana fure kɔrɔ fɔ kana fure kɔrɔ fɔ fure ya kana fure kɔrɔ Abu Safina Jara nin bâtiment ninnu caman k'i bɛ na k'a bɛɛ lajɛlen feerela IBK ka waatiw de la wa a feerela sɔngɔ la Abu Safina Jara sɔngɔ a bɛ maanifin k'i kamana gan i tɛ se k'i sigi n'a ye cogo si la ko nin bâtiment ninnu ko a bɛ se ka feere ni nafolo hakɛ kɔni o la a bɛ maanifin k'o kamana gan o siratigɛ la a bâtiment dɔw yɛrɛ ko o feerela o bâtiment kelen k'o tilala ka louer jamana fana ma tuguni jamana ka o bâtiment ko o ta alors que jamana ta yɛrɛ kun don u y'a feere ka tila k'a louer jamana ma kɛlɛkɛjugu bɛɛ kɛra IBK clé in kɔnɔ n'a fɔra ko kuma ko an kana fure kɔrɔ fɔ cɛ kana fure kɔrɔ fɔ dɛ ni fure ma ɲuman kɛ miliyariw taara yɔrɔ jumɛn Abu Safina Jara maa ta a tɔɔrɔ dɔn nin ko ninnu ko a feerela cogo jumɛn Abu Safina Jara maa ta a ko ninnu kɛcogo dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ n'a bɛ maanifin k'a kamana gan Abu Safina Jara bâtiment ninnu a feerela sɔngɔ la sɔngɔ min n'a b'i kamana gan walahi nin bɛɛ kan ka ɲɛɲini wa ni ma feere maa wɛrɛ ma dɛ fondation na an tɛ taa ka nin tɔ bila dɛ nin bâtiment ninnu a feerela maa minnu ma i b'u dɔn i ka misirijɔlaw misirijɔlaw cogo di a tɛ ja dɛ misirijɔlaw wa lahawla mun b'i ta se misiriw ma misirijɔlaw kɛ comme opérateur économique ba ninnu k'u caman bɛ misirijɔlaw ya u bɛ misiri jɔ non olu man ka misiri jɔ dɛ u ka misiri ko to yen k'u sen b'o la u b'a jɔ dɛ n'u ye nin kɛ ko ka juguman kɛ yan fɛ ka ci ta kɛ misiri jɔ ye walasa i ka kisi yen fɛ fiyewu i tɛ kisi fiyewu n'i ye jamana suɲɛ ka hali n'i ye diɲɛ bɛɛ kɛ misiri ye walahi i tɛ kisi i bɛ se ka kisi cogo di ka faso ka wari suɲɛ ko e bɛ kisi o kuma t'a la ayiwa Abu Safina Jara ko sɔɔni kɔni a opérateur économique minnu bɛ yen n'u ma se ka sira sɔrɔ ka boli k'u bɛ taa laban koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ dɛ kɛyɔrɔba bɛ yen o bɛ kɛ kɛyɔrɔba bɛ yen lycée bɛ yen
Funangoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la sirène ale kɔnɔna la mun ye de Keita ale sɛbɛnnikɛla Abu Ibunya o b'a la tabarikala an tɛ taa yen fɛ de an ka taa sugu kɔnɔ fɔlɔ ka na an ka taa munumunu n'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye Bakar Tugula fo ka taa fara mun ye armée ka kunnafoni Abu Safina Jara ani docteur Umar Marko an b'o olu ta an b'o sɛlɛ an ka taa sugu kɔnɔ bɔlɔ ku sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 i bolo don Bidi kɛra b'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko Nouvelle Horizon Mamani Ture ale ka sɛbɛn min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ ɔnborikaw fɛla la Bamanji wale kɛbaa dɔw bɛ yen min bɛ talikɛ anw ka sɔrɔsiw la ni o ye les faama ye 10 min bɛ talikɛ Bamanji wale kɛbaaw la ko u ye olu fa i ka dɔn ka fɔ maa 60 ani maa 1 an bɛ waati min na komi B olu bɛ tɛgɛ kɔnɔ walasa i ka dɔn ka fɔ ka ɲininka ni busamisɛn k'a ta ka u sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la ni o ye Mamani Ture a y'a yira k'a fɔ ko kabini waati dɔ la k'a fɔ min bɛ talikɛ kunnafoni dɔw la olu kɔni bɛ ka sarada a yira k'a fɔ Bamanji wale kɛbaaw k'a dɔn k'a fɔ ɔnbori u y'a ɲini ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ ni o bɛna tarata don avril kalo tile 19 min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée cɛdenw na k'a ɲini i ka dɔn k'a fɔ Bamanji wale k'a ta ka anw ka armée cɛdenw k'a sɛgɛrɛ o de senfɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ les faamaw la Sadio Kamara ale min ni a ye a ɲɛmaa ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ u ye a sɛbɛ boloda wa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ maa 18 min fɛnko la i ka dɔn k'a fɔ ko u ye u bunɛ u ni la wa maa 61 i ka dɔn k'a fɔ olu bɛɛ bolola kunnafoni dɔw tun y'a jira k'a fɔ ko maa min fara fɔlɔ walima maa minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni olu fara ko bɛ se maa 20 hakɛ dɔ ma kunnafoni jɛlen min kɔni bɛ yen ka dɔn k'a fɔ o ye maa 18 ye terrorisiw la ka dɔn k'a fɔ armée kɔni ye olu fa koyi wa min bɛ talikɛ maa 60 ani maa 1 na olu kɔni ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan olu bɛ tɛgɛ kɔnɔ walasa ka ɲininka ni busamisɛn k'a gan u la Mamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko chef d'état-major walima l'état-major général de l'armée waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ kunnafoni k'a sarada armée mana waleya o waleya ta ka Bamanjiw sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ chef d'état-major bi bɔ télé national la a bɛ kunnafoniw di min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ armée a bɛ dangun min na bi wulikajɔ min bɛ yen ni armée kɛmɛ k'o boloda sanga ani waatiw ka ɲɛmaayaso u bɛ o da ɲɛmaayaso min ni o ɲɛsinnen bɛ u ka kunnafoni di ma n'o cogoya ko DIRPA an bɛ waati min na komi bi kunnafoni min ni a bɔlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ DIRPA kɔni a ma kunnafoni di nin kuma in kan k'a dɔn k'a fɔ a kɔni mana kɛ cogo cogo kunnafonidilaw ka fɔ la nin kɔrɔfɔ min ni a kɛlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ a waleya a sɛbɛn kɛra koyi kuma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ peloton de la gendarmerie k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ gosi k'a dɔn k'a fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ garde nationale ma min ni a fana bɛ gosi k'a dɔn k'a fɔ ka se instructeur irisiw ma n'o bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ irisilakaw ka maa minnu bɛ anw fɛ yan walasa ka se ka kɛlɛw ka a taacogo caman ɲɛ yira k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsilakaw la a b'i n'a fɔ olu kun bɛ munumunu zalo la zalo ye sababu la k'a dɔn k'a fɔ dugujukɔrɔ bɔnmu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Bamanjiw ci wɛrɛ tɛ u la o donni kɔ lemuruba bɛ wele ko engin explosif lemuruba dɔn k'a fɔ o kɔni kɛra sababu ye min b'a kɛ o bamu o kɔni pɛrɛnna k'a dɔn k'a fɔ o pɛrɛnni sɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ instructeur russe maa 1 bɛ yen a k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a sɛbɛ joginna waati min na k'a dɔn k'a fɔ a joginna u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'ale ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la pankuru la k'a dɔn k'a fɔ ka sebari ka o dɔgɔtɔrɔso k'o magoya tɛrɛba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ rusilakaw ka nin instructeur a k'a dɔn k'a fɔ ala nana ni a ka ko ye ala nana ni a ka n'a ye a k'a dɔn k'a fɔ rusilakaw ka nin instructeur a k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a fatura o kɛra an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ a fatura tiɲɛ tɛ o kɛra kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la a banna parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni baara in a tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ k'a fɔ maa ninnu kɔni ni o bɛ talikɛ peloton de la gendarmerie la gosi ani k'a dɔn k'a fɔ garde nationale ani rusilakaw ka instructeur waati min na k'a dɔn k'a fɔ munumunu zalo u bɛ o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ Bamanji dɔw kɔni ko olu kɔni bɔra tu kɔnɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛ ka wuli anw ka cɛdenw na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ko armée k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛ jomɛ k'a faralen bɛ armée a ka joli kan k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ kɛlɛkɛminɛnw ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛden minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ a gun kan bi a ye k'a dɔn k'a fɔ u minen bɛ o hakilila a sigilen bɛ ko ngɔmijirala mɔden yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ riposte u y'o boloda maa 18 Bayango k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu da ji la min bɛ talikɛ maa 61 na k'olu gɛn k'u minɛ u tɛgɛ kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali busamisɛn bɛ ka gan olu la moto minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Bamanjiw bɛ wulikajɔ kɛ ni a
moto ye munu ni ka do ka fo ube wole ko apasonic nya do ka fo ona ke moto ba do e moto ba munu be ka do ka fo ni bamanju bi wuli ka jo keni aye moto ba konondo banyango be ay ka do ka fo ko anga sura sel ka uye tege da ulukan parce ka do ka fo uka mena njama ma zrefla ni anye mi mo ka do ka fo nouvelle horizon kono Maman Touré ale ka sebelu nouvelle horizon Maman Touré abe fo informateur Abou Safna Jara ne bembolo do me boni ale abena ta munye tan nga segi bana Abou Safna Jara ate matude munye Christelle Kone akumara munye informateur o konala ako munye affaire Bakar Tugula munye Bakar Tugula ko sigata la eko atina kiri kurayewa Bakar Tugula munye namana ka galim belebele Abou Safna Jara ko abena kiri kuraye de patrike ba no Christelle Kone ayayira ka foko ali no yasro Bakar Tugula aka kiru koni ka nge wati muna kiri kura mun no olu bolo dalendo ko ali no yasro awatu koni o mafo na femu koni jelo no ina fo no kene munye apekam president ko no be Bakar Tugula ko fo Bakar Tugula Abou Safna Jara ko sigata la ko abe wole de abe wole munye kiri buna kunga dona na tawla ko sabuga munye kibaro ira koni surla kaira ka foko munye Bakar Tugula ana abada anata nto amantuko ayde kana fonto mamu to be kiri gole be nto man ay to amata ay afana to ni ya jashimine ste bete ay Bakar Tugula nto ay alors nto amante Bakar Tugula Bakar Traoré abedamne benité moi banon il tombe dans ce sens Abou Safna Jara Bakar Tugula na jonyo mata anikele eskata la ku na wele tuguni ne kiri buna ku o kena o kan patrike baka fola akoni yoni ko njate mena kalaje Abou Safna Jara ko ngelera agelera foka foko agelera wati temono na be na ka foko muye Bakar Tugula urda sizi special doko o sigira senga o ye Bakar Tugula ninka akiri kaira ka foko muye Bakar Tugula ko ajele no ko na bi ada ba jele no ngana folo munno otuno na be safawar milliard kononto o kofo Abou Safna Jara na folo bina mamun tega kono mama ke ala ko adoni ngama ibe na ka fo mamun no obe ministre la bi no be kiri ministre na be Mamadou Kasongo ko fo aye tabali ka sebe ko gushi Kasongo aya ira ka fo ni kiri munna atigelen fle ka fo ko mu Bakar Tugula ko ajelo no ina fo no kene ko ale Kasongo amajena e bi wa ale Kasongo ko amajena ashini wa ka be na wuli ka jo ko bla senga ni kiri ko abisika nyina ma tula nyina nyin kura besika de amatumna o strategala ibe na ka fo ko mu kibaro fo na ko o sorla kaira ka fo ko mu Bakar Tugula ana jeno no sigata la ko dona na tawla muinye commune 3 au tribunal Abou Safna Jara ko sigata la ko obena wole de wole ko abena bla uma ako muye cour suprême mbe o de ko ni kiri ko ni ka achari ka date tayu kaida ka foko muye Bakar Tugula ka ale ka wole cour suprême ni ya le jatemna ka laje ale ye muye anga jamana en kiri bomu na abebela jelen sanfe o de ya ira ka fo ko Bakar Tugula ko wole ka bla ama ana jonyo mata anikele o lu nyana matugunu ku kana kiri sebaningala ko ako be na ka foko muye cour suprême Abou Safna Jara ame domina kom bi ani nyana maya kura koy o sabuga munye makura dona akono ina fo Idrissa Arizo Maiga wati mu ira fana la munye Bakar Tugula alega kiru ubeke Arizo Maiga fana ira ka fako alati jana bi ale ma jana sini Bakar Tugula ko alla jale mu flani adoni ngama be na ka fako munye Arizo Maiga afana tabali nga asbe ko kushi ira ka fako munye Bakar Tugula ko sigata la ko abi wule patri baka fola ako munye Mamadou Kasongo adunya foka aba akere o sabuga Mamadou Kasongo no de munye kiri ministry akoko munye Bakar Tugula ka kiri munna akera ani amata ni kele nyona ko sigata la ko somun kele me abinna fo wo munye surafen kiri mado ye surafen ko mina koy ku yamine kiri mo awo surafen mamu fa wu refa Kasongo ko te de agela ako asikale ndudi asigale do awo aywa parce kiri ko mandi ci awo mandi awo kabat ture kulo ba asigale do awo asigale do munye Kasongo akoni ya ida ka fo ko munye ni ko atina jene abada game domna kom bi siga ko ntala alu no asro wati ko ko o mafo Bakar Tugula akanga wole wati muna nga fe mun ko ni jelono munye cour suprême ale jabi boka binte change kaida ka fo ko munye Bakar Tugula siga tala ko abina wole kuraye ana mata ni kele nyona ko munye 7 milliard kononton aka jaka na bla milliard tana atana wo mun ko Abou Safna Jara ka be fese kabo Cheni milari konondo dama sisa. Abi wo chama datugu de. Wo chama wa? Ukabo. Milari konondo. Ka dama sisa. No di ama sisa. Nebe milari fladema. Tu as vu? Milari wolonvla. Milari konondo blale ne che ebi flasoro. Me fladema. I know sabalisa. Ka sabali ne che. Ka sabadi nyamama. On yera tanchela na toye. Non, le partage c'est pas bien fait. Non.
i ka tilali wari yɛrɛ ma sɔrɔ sa wari ma sɔrɔ n'a sɔrɔla a ma sɔrɔ l'heure 9 ye n'i y'a di a ma e bɛ ka tila cogo min a ti tila ten anw minnu bɔyɔrɔ ka jan o t'a la dɛ anw de kan ka 5 ta fɔlɔ anw de kan ka di ne ma n'i ye 5 di ne ma i ni Maru b'a tɔ jateminɛ wari nabali a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca dɛ mais Maru fana e bɛ se ka 3 sɔrɔ 1 bɛ di ale ma ka 1 d'ale ma ale gawuka ye o yɔrɔ ka jan gawuka don Abu Safina Jara mun ye namanakaw ka nin danni sanji belebele n'o bɛ Bakari Togola a ye dɔɔni don a da a siga t'a la n'a jɛɲɔgɔn 11 n'a wele dɔɔni min don mɛ u ka di u n'a wele kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ info matin ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla o de Christelle Kɔnɛ Christelle Gorobinɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Kɔnɛ Abu Safina Jara i bolo i b'a kari ka don an ka taa joona bɛɛ de kɛra k'a fɔ n'i ye info matin n'i y'ale bila b'a sama ka gɛrɛnna k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ docteur Umaru Mariko ni o ye parti Sadi a ɲɛmaa don a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ docteur Umaru Mariko a bɛɛ waati min na komi bi ɲininiw kɔni bolo dalen bɛ kabini waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Mariko a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ sanfɛ wa a bɛɛ duguma wa a bɛɛ mini k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Mariko a ye k'a dɔn k'a fɔ a ma yɔrɔ dɔn parce que i b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ kununko ni o bɛnna kunna sini walima tarata don k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔsi jɛkulu dɔw la walima finidonna dɔw minnu kɔni taara don k'a dɔn k'a fɔ muso dɔ bɛ yen ni o cogoya ko Aramata Keyita k'a dɔn k'a fɔ o ye parti Sadi ko labɛnna ye musolakaw ka ko labɛnna don wa k'a dɔn k'a fɔ waleya in kɔni a kɛra ATT bugu la k'a dɔn k'a fɔ waati min na k'a dɔn k'a fɔ nin finitigiw ninnu sera Aramata Keyita ale ka so kɔni taara ka taa ɲininiw k'a boloda ɲinini minnu bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la Umaru Mariko kuma porokotɔlenw kɔni bɔra a da kɔnɔ kuma porokotɔlen minnu ni olu bɔra docteur Umaru Mariko da kɔnɔ kabini o don ka se fɔ sisan ma wulikajɔ kɔni bolodalen bɛ walasa docteur Umaru Mariko bɛ se ka da a kan cogo min na walima a ka taa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ camp 1 de la gendarmerie la ka taa ɲɛfɔliw kɛ kosɛbɛ parce que b'a fɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni madame in na n'o ye Aramata Keyita ye parti Sadi a muso ɲɛmaa dɔ don min bɛ tali kɛ ko labɛnnaw na o baaraw a bɛ o kɛ parti Sadi kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ waati min na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔsilakaw la ninnu kɔni sera ATT bugu la muso in ka du kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na u bɛ se ka don du in kɔnɔ cogo min na wa kana filɛ u donna dɛ sɔrɔsilakaw waati min na u donna u kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ye maa fɔlɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko aide ménagère o tɛna kɛ barakɛla o ko ye wa k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla kɔnɔ u ye ɲininkali busamisɛn u y'a gwangoye wa k'a dɔn k'a fɔ u ye ɲininkali busamisɛn k'a gwan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ madame Aramata Keyita wa ale fana a bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ani sɔrɔsilakaw u ye ɲɔgɔn ye wa u ye ɲininkaliw busamisɛn gwan ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Mariko ɲinini de bolodalen bɛ ale kama koyi o kuma docteur Umaru Mariko yali a bɛ mini a bɛ fɛ yan wa kunnafoni jumɛn bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Mariko ni bɛ a kalama a cogoya la a ye k'a dɔn k'a fɔ a kunnafoni an mago bɛ a la koyi an min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ sɔrɔsilakaw olu kɔni u bɔra k'a dɔn k'a fɔ u ye so sira minɛ parti Sadi yɛrɛ a ɲɛmaaya so olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kununko wulafɛ walima kunun wulafɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u na lajɛrɛ dɔ boloda lajɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waleya min dalen filɛ ka Aramata Keyita k'a sɛgɛrɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ko olu na réunion ba kɛ réunion min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ min mana ye u kun n'u kan cɛ wa k'a dɔn k'a fɔ u n'o labɛn k'o kɛ sɛbɛn ye a ka ja ka o lase faamaw ma koyi parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ kabini avril kalo tile 4 san 2022 na ni kɔni bolodalen bɛ docteur Umaru Mariko ale nɔfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Umaru Mariko la bɛɛ lajɛlen hakili jigin don min bɛ tali kɛ camp 1 na olu kɔni ye sɛbɛn bila a ma sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Umaru Mariko kuma porokotɔlen dɔw bɔra a da kɔnɔ kuma minnu k'a dɔn k'a fɔ ni u y'o kɛ min bɛ wele ko k'a dɔn k'a fɔ démocratie ale san 31 na o ɲɛnajɛw sɛbɛn min ni a kɛra palais de la culture walima palais de congrès la k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛnajɛw sɛbɛn walima o kumaw sɛbɛn Umaru Mariko a kɔni ye kuma dɔw ta kuma minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kɛra sababu ye ka maa dɔw fa ni a kɛra mura hakilijigin kuma in y'a jira k'a fɔ ko fasiriba ka fɔ la u ye nin hakilijigin kuma in fɔ Umaru Mariko k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ minnu ta ka anw ka sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ a bi n'a fɔ nin kɛra dɛgɛ sisi bɔlen karatɔ da la Umaru Mariko k'a dɔn k'a fɔ a dɔnni kama k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsilakaw ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda k'a daminɛ don la ka se fɔ bi ma wulikajɔ kɔni bɛ sen nɔ Umaru Mariko a bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma wa a bɛ dugu jukɔrɔ wa a bɛ sankolo la wa Umaru Mariko maa tɛ dɔn a taa mɛ diɲɛ fan o fan wa k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hali bi ɲinini kɔni o bolodalen bɛ Umaru Mariko k'a dɔn k'a fɔ camp 1 kɔni ka maaw ka wele kɔni o bila mɛ a la k'a dɔn k'a fɔ a ka taa ɲininkali k'a jaabi camp 1 na maa mun yɛrɛ ma ye o bɛ taa mun jaabi camp 1 n'a yera a bɛ taa de wele de bilara ma a ma ye o a ka taa n welela ni minɛ na c'est pas la même chose
alors kumbo kata ɲininkali di jaabi n tɛ fa dɔn e fa dunan ko ye koyi n tɛ fa dɔn kunnafoni filɛ n tɛ fa dɔn mɔgɔ ka dɔn ka fɔ fo matɛ kɔnɔ Siguba ka sɛbɛn don n tɛ fa dɔn e fa dunan ko ye n ye tiɲɛ n tɛ sinon n bɛna min f'i ɲɛna n'i welela t'a lamɛn boli ou bien dogoli a mana kɛ fɛn o fɛn ne b'a juguya ayiwa i ma dɔn la nka fɛn mun fana don baro ye tɛmɛ ko damadɔ kɛ fɛn in na a b'a ɲɛdɔn koyi mais kisaw de nin kisaw tɛ kelen o wala jamana minnu bɛ nin bɛna min f'i ye Umaru ko cɛfarin kun don dɛ Seko alors démocratie cɛfarin Badama cɛnjalanfɔla MTM a ko mun ye Che Guevara ne fit jamais donc Umaru ko Usain Bolt ayiwa Usain Bolt kɔni o médaille an y'o di Bubu ma sa o dira dɔgɔtɔrɔw Usain Bolt bɛ ɲini ka caya jamana in kɔnɔ dɛ awɔ e bɛ caman dɔn wa e bɛ ka min ko fɔ o tɛ dɔ ye wa dɔgɔtɔrɔ Bubu se ale ye ɲɛmaa ye kelen cɛkɔrɔba den tɛ wa cɛkɔrɔba den nɔ moto taxi ni kɔfɛ cɛman bɛri yan awɔ o ye fila ye logement sociaux ɲɛma Usain Bolt bɛ ɲini ka caya jamanaden ye a ma daminɛ fɔlɔ dɛ an t'u to yen dɛ refondation non fo a ka refonder de oui a ka refondation ni de y'a solution ye ala k'an don a kali dibi la ala k'an don a kalo dibi la a ka nin refondation amina rabi a ka nin refondation ye ala k'an don a kalo amina rabi Abu Safinɛ Jara ni waati na mun ye Aissata Tunkara ni bɛɛ ko a ma ko Sisi Aissata Tunkara an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Faransi sira tama an ma a dabɔ la sira ni ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Abdramane Dukure Abdramane Dukure a kumara Abu Safinɛ Jara a bɛɛ na ta mun ye nkalon ye n'a ye san 100 kɛ boli la siga t'a la sɔgɔmada kelen cɛ o b'a gɛn ka minɛ ten caw a ko mun ye Sadio Kamara ale mun no a bɛ an ka ministre de la défense kunna et des anciens combattants toi a dit moi a dit Abu Safinɛ Jara ko mun ye tiɲɛ a bɛ ka di dankɔrɔba in ma ko n'o bɛ Sadio Kamara n'o o ba ale ko fɔ Sadio Kamara i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman y'i ta fɔ ni belebele in ma dɛ maa caman y'a jira k'a fɔ waati tɛmɛn'o na ko Sadio Kamara ko maa dɔw k'a fɔ ko a tɛ fɛn dɔn nka an bɛ don min na komi bi Abu Safinɛ Jara olu maa kelen olu de bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ mun ye Sadio Kamara a ko tabarikala n kɔrɔkɛ kun kɛ cɛ bɔ nala sa kɔrɔkɛ ko in kɔni i b'o de bila Abdramane Dukure a y'a jira k'a fɔ ko waati mun na i bɛ ka fanga a dafirila i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman y'a jira k'a fɔ ko min ye nin cɛ kofɔlen n'o bɛ colonel Sadio Kamara n'o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jara ko a jɔ belebele ko o ba a la koyi a ko i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na mun ye Badawo ale kɔni nana mun ye nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Sadio Kamara k'a gɛn ka bɔ a ka gouvernement o kɔnɔna o la o kɛra mun ye mɛ kalo tile 11 mun ye san 2000 ani san 21 kɔnɔna la o siratigɛ la maa caman ye kɔrɔfɔ caman k'o fɔ nin jeune officier ma y'o fɔ nin jalatigi ma dɔw y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sadio Kamara ko maa mun don k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye fanga ko o de ba a la maa mun don ko fanga de ka da a ye kosɛbɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara ko u bɛ ka a diyagoya tintin de Badawo o kunna bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Sadio Kamara kofɔ Abu Safinɛ Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kanu kelen ko a tɛ Sadio Kamara dusukun na dɔw y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sadio Kamara ko a ta ye jɔyɔrɔ ko kelen nka fatigiba ka fɔ la Abu Safinɛ Jara don ka jan a sebali tɛ wa mun ye nkalon ye a mana san 10 k'o kɛ boli la sɔgɔmada kelen cɛ o b'a gɛn k'a minɛ an bɛ don min na komi bi maa minnu tun bɛ ka nin jalaki kuma ni k'a ta k'an ka colonel k'o sɛgɛrɛ n'o bɛ Sadio Kamara ko fɔ Abu Safinɛ Jara a bɛɛ lajɛlen u bilama kelen b'a fɔ ko n'i ye ji su i b'a fɔ ko tinɛni u bɛ panpan na fan bɛɛ lajɛlen o fɛ o siratigɛ la maa minnu tun bɛ k'a fɔ ko mun ye colonel Sadio Kamara ko maa mun don k'a fɔ ko a tɛ fɛn dɔn maa minnu tun bɛ k'a fɔ colonel Sadio Kamara ko maa don k'a fɔ ko fanga ko o ka d'a ye Abu Safinɛ Jara olu maa caman bilama u b'u k'u kɔn ka a siɲɛ ko mun ye nin colonel Sadio Kamara ale ye o siratigɛ la colonel Sadio Kamara a ye baara kɔni daminɛ kalo 6 ko sabu kɛ waati mun na Badawo ka gouvernement kun bɛ yen mun ye belebele ɲɛ n'o bɛ Sadio Kamara a kun tɛ ka se ka baara kɛ nka mun ye Badawo ka gouvernement o furannen ka bɔ yen kalo 6 i bɛna ye k'a fɔ malidenw u ye belebele u y'a ye a yera dɛ kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don ça vraiment Abu Safinɛ Jara mun ye Sadio Kamara mun ye ministre mun no o bɛɛ mun ye défense kunna et des anciens combattants toi a dit moi a dit an bɛ don min na komi bi ne maa kanunen don malidenw fɛ mais Asimu Koyita bɔlen kɔfɛ malidenw bɛ se k'u bolo dɔgɔnin k'a si maa mun na ko mun ye colonel Sadio Kamara malidenw b'a fɛ bi numéro 2 malidenw b'a fɛ bi numéro 2
aw mun ye colonel Sadio Kamara waati mun na ko anana do abe gouvernement kono kalo woro ami domna kom bi mun ye marama fen kuro ara daru helicopteru Abou Safna Jara dangoro bañ abe ka wuli ka joni ko o blasenga ka boy si jamala anga jamana ko ayo chama soro Abou Safna Jara mun ye Sadio Kamara aka fanga yere be mi ba do wa Sadio te kuma Sadio ko ka nga barake duguma aka ye sanfe mun ye Sadio Kamara ibe na ka fa ko mun ye angoni be domna kom bi mali dom ba fe Abou Safna Jara inna foko nono bomo mali do Sadio Kamara fe bi Abou Safna Jara inna foko burne beri mali do Sadio Kamara fe bi Ashimu yera bolem kofe mali do mamu fe bi ko Sadio Kamara do Odone. Ah non, ça il faut le dire. Hein? Ça on est tous convaincus de ça. Wanya Abdraman Douglé ako niya ya muye terrorisme uka kule kan chalendo niya ya terrorisme amuku surutu niya ya terrorisme amedom na kombi Abou Safna Jara ubuka jiga butona mawara ka wuli ka jota koy ko sigata la muye Sadio Kamara aka wuli ka jo fam bele bele Abou Safna Jara ko oba ala ko Sadio Kamara aka kuma mancha wala Sadio Kamara ako kalete kuma ko muye bara ka kedro bara kera ko sigata la ko abiye kuna fani fle anya samaka bo munye la sirène qu'on a là, Abdraman Douglé, allez se vaningala ibunya obala. Bete l'armée c'est la grande miette. Olu te kuma. Ayi, olu te kuma. D'accord, kata kwa politique mo. Kuma kacha ko choroni. Politique mo nga kuma kacha. Hali na ma minga ma essayer ka défendre Torobela. Non moi mon grand frère là. Voilà, c'est un peu ça. Lui parle pas de sur la ka te kuma. Hali no bisika kuma te kuma. Olu bi baradike. Abana chafindi. Ala be baradike. Politique ma ta e fere de ka essayer ka kuma ke ka kakuma kebele datugu www.com abana Abu wati asira munye nega karafe abika signalement ko odama sungolo fena atoma chamlu no abana antina tema yanga ide koroy na la suna ote atoma ja ame bela jelen foka bela jelen walimando